Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw foli bɛ aw ye faw sigiyɔrɔ la bi an bɛ juma la utukalo tile 8 san 2025 a y'aw bisimila bi Mali kunnafoni ka o kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la fɛn min ye charte nationale pour la paix et la réconciliation nationale ale projet kɔni o baaraw kɛra an ka jamana CNT kɔnfɛni o ye conseil national de la transition o kɔni ye ka sanga ni alamisa don ye min yɛrɛ la maa 124 olu yɛrɛ kɔni votera ko olu jɛnani baara olu kunya olu ye maa fosi o ma sɔn k'a fɔ ko ale kɔni bɛ a contrôle la wa maa si ma sɔn k'a fɔ fana ko ale kɔni bɛ i ka hakilinaw garder a yɛrɛ la o kama fɛn min ye charte yɛrɛ kɔni sɛbɛbaga olu ka ɲɛma ye ni o ye général Ismaël Wage ye ale kɔni ye projet ta ka taa a di an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta o yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ min yɛrɛ la jateminɛliw kɔfɛ an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale kɔni bɛna a labarali koɲɛtɔ o kibaruyaw di jamana an bɛ wagati min na iko sisan fɛn min ye usine ye olu de kɔni bɛ ka kɛ Banbagaci wale tigilamaw ka bingani wale o kɛyɔrɔ olu kɔni ye ka da kan fɛn min ye Kayi marabolo o la fɛn Banbagaci wale tigilamaw ye bingani wale ta ka ɲɛsin siman dilan usine dɔ yɛrɛ kɔni ma min kɛra sababu ye ka siman sɔngɔ yɛrɛ kɔni yɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la min na a tɔni bɛ taa i jɔ fo sɛfɛ wari 24 ka taa bila 27 bɔɲanko la o ma kɛ a bannen a kibaruyaw carila tuguni kura ye ko Banbagaci wale tigilamaw kɔni attaque fila kɛ Segu région o kɔnɔna la ka fɛn min ye sukaro dilan usine fila kɔni attaque min yɛrɛ fana bɛna se ka kɛ sababu ye ka dekunba se an ka jamana sɔrɔda yɛrɛ o kɔni ma ka da ka Banbagaci wale tigilamaw ka ni waleya kura in tɛ fosi ka se ka an ka jamana sɔrɔda fɛnɛ ka se ka dankari kɛ o la jamana marabolo fɔlɔ kɔnɔna la Kayika olu feno ka sanga ni office central des stupéfiants ni o ye OCS olu ka wuli ka jɔ ye u ye tigɛ kɔni kɛ ɲɛnaminima fɛn ni o bɛ tali kɛ cannabis o biriki 60 bɔɲanko de kɔnɔna min yɛrɛ kɔni tun donnen do doniw de cɛla ka sɔrɔ ka u shɔri bolimafɛn dɔ kɔnɔna ni o ye transport en commun dɔ ye n'o bɛ tali kɛ bolimafɛn la jama bɛ jɛ ka don min yɛrɛ o kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛli kɔni sera ka to u ye tigɛ kɔni kɛ ninnu kan wa maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ a ko la n'u ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka olu fana nɔ minɛ ni wagati na u bɛ sariya tigilamaw ka bolo kan o ni ɲangili min ka kan o na daw kan Sibirido utukalo tile 3 an ka jamana fintigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnen la ka kulun bɛ ni a bɛ fɔ ma opération dugukolo ko olu ka wuli ka jɔ sera ka to u ye dankari kɛ Banbagaci wale tigilama dɔw kɔni na wabariya ale ni Douentza marabolo kɔnɔna ni u bɛ ka région na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min sera kɛ sababu ye u kɔni sera ka Banbagaci wale tigilama ninnu kɔni ka sebagaya sɔrɔ u kan maa caman kɔni bɔnna u ni na wa u bolo minɛ caman fana an ka fintigilakaw ye olu récupérer o kama an ka état major général des armées a yira ka fɔ ko a kɔni bɛ fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɔ ka baara kɛcogo ɲuman na wa o kɔfɛ ka tila ka dugudenw kɔni hakilila sigi k'a fɔ ko situation kɔni a bɛ u bolo kɔrɔ u bɛ ka a contrôler alamisa a yirala k'a fɔ ko Sɛnɛgala dɔ ale kɔni tanyana ka asabu kɔni kɛ ni mugu jugu ka wulili o ye ale la a kunnafoniyaw dira ka yira k'a fɔ fɛn min ye Dani Bomo dugu ni ale bɛ dɔn kunbo o commune kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bajangara marabolo o la a yirala k'a fɔ ko ni Sɛnɛgala in yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bɔ lɔgɔ ɲini yɔrɔ de kɔnɔna tuma min na a ka fɛn min ye wotoro sen yɛlɛla bomu yɛrɛ kɔni kan min dolen kɔni kun do sira yɛrɛ kɔni na ni o kɛra sababu ye ka ni ma ko fɔlen yɛrɛ bɔnɛ a ni na ka sanga ni sereyaw ka ɲɛfɔlɔ ye a yira k'a fɔ kabini waga samiya daminɛ la fɛn min ka dɔ k'a fɔ marabolo yɛrɛ kɔni bingani wale kɔni ma kɛ yen kosɛbɛ tentɔ nka ni waleya min yɛrɛ kɔni kɛla a bɛ ka u kamana gan min o bɛ wele bila ka taa marabolo ɲɛmɔgɔ ma u ka fɛɛrɛ kɛ ka dankari kɛ o la joona ɲɔni a ka lawara fana Seko ani dɔnko bina kuka babani kone Mariamba Bigini Bagaga ka sanga ni olu kɔni kelen kɔfɛ ka u yɛrɛ sɔrɔ kɔgɔbana ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana cybercriminalité kelen kɔfɛ ka u wele min yɛrɛ kɔnɔna an ka jamana a yirala k'a fɔ ko jelikɔrɔbaw wulila ka delili kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ani sariyatigiw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka u labila cogoya min na ka sanga ni o okumu kɔnɔna ye kunungo u kɔni ye u yɛrɛ sɔrɔ kiri tigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ walasa u ka se ka taa u yɛrɛ ɲɛfɔ u ɲangilen don waleya fila minnu na
ni o yɛrɛ de kɔni bɛ tali kɛ ɲɔgɔn nini o ye fo ka taga se an ka jamana yɛrɛ kɔni damekɔrɔ lagosili o ma min yɛrɛ kɔni na o bɛɛ kɛlen kɔfɛ ka o yɛrɛ ɲɛfɔ ɛri caman o kɔnɔna la u labilala ka segin ka taga boli tuguni ka da kan juge a yira k'a fɔ ko ale bɛna a ka jaabi laban kɔni di utu kalo tile 28 nata san 2025. Ko kan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ kunun ko alamisa utu kalo tile 7 o tun ye Côte d'Ivoire jamana ale ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san yɛlɛma o ye ɲinata o bɛna kɛ a tako 65 n'a ye o b'a yira ɲina san 2025 o bɛna kɛ Côte d'Ivoire jamana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ o san 65 ye min la ɲɛnamayala kosɛbɛ ni défilé ani wulikajɔ caman ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ni o ye Alassane Dramane Ouattara a wulila ka ye fɛn min ye défilé olu kɛnɛ kan an b'a fɔ Côte d'Ivoire jamana ma ko a bonne fête d'indépendance. To ko kan kibaru kɔnɔna la alibi an bɛ taa États-Unis ka olu fɛ yen nɔ ka sanga États-Unis jamana kɔni kelen kɔfɛ ka alaɲini kɔni kɛ ko ni maa min yɛrɛ kɔni sera ka Venezuela jamana président ni o ye Nicolas Maduro ale yɛrɛ kɔni minɛ ko wari kasabi hakɛ dɔ kɔni na di ma ka sanga ni kunungo alamisa ye fɛn min États-Unis jamana kɔni caman ba fara o wari kasabi kan ka sanga ni kunungo alamisa États-Unis jamana kɔni ye dɔ fara o wari kasabi kan k'a kɛ dollar wari miliyɔn 50 yɛrɛ kɔni ye ko ni maa min kɔni sera ka Venezuela jamana ɲɛma Nicolas Maduro yɛrɛ kɔni minɛ ko o wari kasabi na di i ma ka da ka a ɲangile yɛrɛ kɔni do k'a fɔ ko a nɔ bɛ fɛn min ɲɛnaminima fɛn ni o ye drogue ko yurugu dɔ yɛrɛ o kɔni na. Aminu tun bɛ k'an lajɛ ni wagati na Mali kunnafoni bɔlɔsiraw fɛ ni kunnafoniya dama-dama ninnu de bɛ dansigi kɛ an ka bi juma kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di an ma.